Ni raba ye novembre kalo tile 9 san 2022 ni ye an ka donkiwaru waati sele bi donkiwaru kɔnɔna la min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔna n'o ye Mali ye i b'a ye k'a fɔ lafasalitɔn minnu bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo INTM CSTM ale ni CDTM Gawo ayiwa min ye ka se ka baara bila k'olu boloda ka d'a kan gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ yaasa jamana ɲɛmaaw olu bɛ se ka u ɲɛsin o ma cogoya min na ka b'o la an bɛ taa Minɛka halisa basigibaliya min n'an y'a kuma fɔ kalan karamɔgɔ min bɛ a Sultan Ag Sidi ni bin kɛra kan f'a yɛrɛ ka so kɔnɔ ka nin karaba ayiwa an bɛna an da don o fana la an ka walawalali ale yɛrɛ kɔni fana kɔnɔna la ka b'o la halisa min bɛ tali kɛ ɲɔgɔn yeba min bɛ yen nɔ n'a bɛ tali kɛ waati yɛlɛma taabolo kan ni a bɛ fɔ o ma ko COP 27 Mali premier ministre tun bɛ yen nɔ ayiwa baara minnu n'o olu kɛra ka bɛn n'o ye an bɛna an da don o fana la an ka walawalali kɔnɔna la ka b'o ye i b'a ye bi an bɛ waati min na n'i taara Kayi ale ni Senegal yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dibol ni o ye jamana fila dancɛ bɔ ye i b'a ye MINUSMA olu ka mobili kɔni jɔli min bɛ yen nɔ a sababu an bɛna an da don o fana la an ka walawalali kɔnɔ ka fara o kan an bɛ taa jamana kɔ kan n'an ye kibaruya mun sɔrɔ ka fara an ka jamana kɔnɔna olu kibaruyaw kan an bɛ don n'olu fana ye an ka walawalali kɔnɔna la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Ina kuma n y'a fɔ cogoya min na Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ ka sɛbɛn ka ɲɛmɔgɔ min bɛ tali kɛ syndicat ɲɛmɔgɔw la ni a bɛ fɔ olu ma ko lafasalitɔn minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ Gawo tile 4 u y'a kɛ baara den kelen u tɛ se ka kɛ Gawo bari ka d'a kan basigibaliya o yɛrɛ kɔni ɲɔ ɲalen de bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ nin lafasalitɔn ninnu ye INTM CSTM fo ka taa se CDTM ma ayiwa olu kɔni ye lajɛ kɛ min n'a kɛra novembre kalo tile 6 san 2022 n'o kɛra bourse de travail la Gawo yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa ɲɔgɔn ye kɔni banni na bɛn kɛra kan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ min bɛ tali kɛ baarabila yɛrɛ kɔni na n'o ye tile 2 baarabila ye k'a daminɛ kunun tarata don novembre kalo tile 8 san 2022 ayiwa ka taa bila n'o o ye bi yɛrɛ ye ni o ye araba ye ayiwa i b'a ye kunnafoni nin kɔni bɛ sababu ye jumɛn ye kɔni i b'a ye kabini waati jan min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ kɔni basigibaliya yɛrɛ kɔni bɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ wele yɛrɛ kɔni dara jamana ɲɛmɔgɔw ma min kɛra nin lafasalitɔn yɛrɛ kɔni fɛ yaasa u ka baarakɛlaw olu bɛ se ka don lakana an'u bolofɛnw u kɔnɔ cogoya min na ayiwa bi an bɛ waati min na n'i taara Gawo i b'a ye k'a fɔ lakanabaliya kɔni sabatilen bɛ Gawo Asongo ale yɛrɛ kɔni sira o tɛ se ka bɔ fiyewu ayiwa ka bɔ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ sɛbɛn min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra ni o bɔra Kayi gouverneur yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni a bɛ fɔ min i ma n'o bɛ tali kɛ halisa lafasali tɔn yɛrɛ kɔni maaw olu ka kibaruya la u y'a jira k'a fɔ nin baarabila ninnu yɛrɛ kɔni an bɛ waati min na ayiwa a sababu yɛrɛ kɔni ye jumɛn ye a bɛɛ lajɛlen bɛ ta k'a don min ye basigibaliya yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la bari ka d'a kan bi an bɛ waati min na n'i y'a jateminɛ maaw o n'u bolofɛnw gɛlɛyaba o de kɔni kelen bɛ ka olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ baaraw gɛlɛyaw b'a la ayiwa fo ka taa se basigibaliya min yɛrɛ kɔni bɛ o de kɔni kɛra sababu ye min b'a to wele yɛrɛ kɔni bilala jamana yɛrɛ kɔni ɲɛmaaw ma bi n'i y'a ye k'a fɔ jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu b'u hakili to adamadenya hakɛ la ani ka dɛmɛ ta k'o don adamadenw ma n'o ye ONG ye olu kɔni fana ye weleweleda kɛ min ye dɛmɛ ye ka se ka don n'o ye maliden minnu bɛ Gawo yamara ninnu fɛ bari ka d'a kan gɛlɛya yɛrɛ kɔni ni fila tɛ kelen yɛrɛ kɔni kɛra n'i taara Minɛka i b'a sɔrɔ o wale kelen de kɔni bɛ yen nɔ ayiwa gɛlɛyaba o de kɔni bɛ yen nɔ bi an bɛ waati min na jateminɛ minnu y'a jira k'a fɔ olu b'a jira k'a fɔ maa 1000 olu de kɔni ni yɛrɛ kɔni binna ayiwa banbaci walew olu yɛrɛ kɔni fɛ kabini waati jan n'o bɛ tali kɛ mois de mars la u kɔni laselen kɛra n'o o ye Human Rights maaw yɛrɛ kɔni fɛ i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na an bɛ taa Minɛka Mali kalan karamɔgɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa a kɔni ka baara sen yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye k'a to a ka so kɔnɔ ka bɛn ni min bɛ tali kɛ novembre kalo tile 8 ka taa bila tile 9 yɛrɛ la n'o ye bi yɛrɛ ye maa jugu dɔw kɔni ye binni k'a kan a yɛrɛ kɔni ka so kɔnɔna yɛrɛ la ayiwa i b'a ye k'a fɔ a kɛra n'o kɛra sous 2 heures du matin yɛrɛ kɔni waati ma dan n'o ye kalan karamɔgɔ in ma n'o ye a Sultan Ag Sidi ayiwa o kɔni y'ale ni kɛnɛ karaba ale yɛrɛ
kɔni fɛnɛ ta kɔfɛ a denkɛ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ayiwa bin kɛra o fɛnɛ kan yasa ka se ka o ni kɛnɛ karaba ni o bɛ tali kɛ a yɛrɛ kɔni denkɛ fɔlɔ la nka nin kɛra maa minnu yɛrɛ kɔni fɛ bi an bɛ waati min na halisa olu kɔni ko la ma se ka dɔn ina ko an y'a fɔ cogoya min na COP 27 ni o bɛ tali kɛ changement climatique la ni a laɲini ye yaasa ka se ka fɛɛrɛw ni dabaliw yɛrɛ kɔni tigɛ min b'a to waati yɛlɛma kɔlɔlɔ min ni olu b'a la ayiwa olu dala bɛ se ka lakuru cogoya min na fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ yaasa min ye a gɛlɛyaw ye ka se ka olu yɛrɛ kɔni dalakuru a ma fɔ ten donc o de sababuya la Mali premier ministre yɛrɛ kɔni taara n'o ye Egypte yɛrɛ kɔni jamana kan a ka nin taama yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a baarakɛɲɔgɔn n'o fana ye Egypte olu yɛrɛ kɔni ka jamana premier ministre ye ani o ye ɲɔgɔn ye n'o ye tarata don ye novembre kalo tile 8 san 2022 ni ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye Mustafa Madibuli wa ɲɔgɔn ye ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa olu de kɔni tun bɛ kuma in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa basigi ale ni ɲɛta yɛrɛ kɔni sira fɛ jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna la kuma ɲɔgɔnya kɔni a bolila nin n'a ɲɔgɔnna sugu de kan ayiwa mun ni o bɛ se ka kɛ tɔnɔ ye ka ɲɛsin Mali fo ka taa se Egypte jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ina komi an y'a fɔ togoya min na convoi min n'a bɛ fɔ ko MINUSMA maaw ka convoi ni o ye diɲɛ kɛlɛyatɔma ka bolofara min bɛ yan nɔ basigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa olu ka mobili mun kan ka bɔ Senegal yaasa ka se ka Mali yɛrɛ kɔni nasɔrɔ bi an bɛ waati min na sira yɛrɛ kɔni dalen bɛ mobili ninnu ɲɛ bari ka d'a kan kayikaw olu kɛlen bɛ ka u kangara ni mobili kofɔli ninnu ale ni Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna yɛrɛ cɛ ayiwa u y'a ɲini n'o ye sifinnakaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa bɛɛ lajɛlen ka se ka wuli ka jɔ k'o kɛ k'i labɛn ka bila min bɛ tali kɛ MINUSMA la olu yɛrɛ kɔni sera ka don ni mobili ninnu ye an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ayiwa ninnu bɛ se ka taa cogoya min na an ka jamana kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ Kayika denmisɛnninw ko olu yɛrɛ kɔni sigilen bɛ ka u kɔnɔ ayiwa ni u donna Mali yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔ ko n'a bɔra mun na u yɛrɛ kɔni u bɛna o yɛrɛ kɔni lakali nka u ye min ye ka se ka wele bila jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma ayiwa olu yɛrɛ kɔni ka se ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen tigɛ ayiwa ni ɲɛmaa min kɔni ko k'a bɛ da mobili in kan ko yaasa ka taa lase a seyɔrɔ la ayiwa ko kɔlɔlɔ kɔni o bɛ se ka kɛ o ɲɛmaa kofɔlen ale yɛrɛ kɔni ta ye an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi ni a bɛ tali kɛ Barikani u ka kɛlɛcɛ min n'o bɛ cɛncɛn kan jamanaw la i b'a ye k'a fɔ ni kɛlɛcɛ ninnu yɛrɛ kɔni kun dagayɔrɔ fanba o kun ye Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye nka gɛlɛya kɔni donna Faransi ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ o de kɔni kɛra sababu ye Mali ɲɛmaaw fo ka taa se Faransi yɛrɛ kɔni ɲɛmaaw ma olu kɔni y'a ɲini tɛgɛ di ɲɔgɔnma min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka bɔrɔtɔ cogoya min na o de kama Faransi ye laseli kɛ laseli in kɔnɔna la b'a jira k'a fɔ ko olu kɔni minnu ka kuso n'u ka kasaw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ cogoya min na o min fɔra Mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma gɛlɛya olu ye yamaruya d'u ma ka tila ka waati yɛrɛ kɔni fɛnɛ d'u ma yaasa u bɛ se k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ cogoya min na nka o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ bi an bɛ waati min na n'o ye arabadon ye novembre kalo tile 9 san 2022 Faransi jamana ɲɛmaa ale kan ka laseli kɛ laseli min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ min ye Barikani yɛrɛ ye pepewu ayiwa cɛncɛn kan jamana tɔ fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen n'u y'u ka minɛn n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen de kɔni cɛlen yaasa ka taa u ka so ayiwa i b'a ye k'a fɔ ni laseli in kɔni bɛna kɛ kalo 3 tɛmɛlen kɔfɛ u bɔlen Mali jamana yɛrɛ kɔni kan pepewu an b'a fɔ nin fɔcogoya la ka bɔ yen halisa an bɛ taa n'o ye Irisila jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Irisi jamana ale ni Aligérie jamana olu kɔni ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a siraw a bɛ ka dayɛlɛ ka taa sira wɛrɛw fɛ i n'a komi an bɛ min dɔn ko BRICS n'a bɛ f'o ma Brésil, Russie, Inde, Chine ale ni Sud-Afrique olu ye jamana ye minnu hakilinaw an'u ka sɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen kɔni donnen bɛ minɛn kelen kɔnɔ ayiwa ni a bɛ tali kɛ jamana ninnu yɛrɛ kɔni ka ɲɛtaw bɛɛ lajɛlen na nka o siralatigɛ de la tuguni min ye Aligérie jamana ye i b'a ye waati tɛmɛnlenw na k'u yɛrɛ k'a fɔ ko Aligérie yɛrɛ kɔni bɔda bɛna bila ye yaasa a bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ n'o ye BRICS jamana ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na nka bi an bɛ waati min na e ko Aligérie yɛrɛ kɔni ale min a taw ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ sɛbɛntiya wa o de ye siralatigɛ fɛnɛ la tuguni Irisi jamana ɲɛmaaw olu ko k'u bɛ foli ni waleɲuman dɔn ka se ka o ta k'o ɲɛsin n'o ye Aligérie yɛrɛ kɔni jamana ma u ye hakilina min ta hakilina min ni a laɲini ye yaasa olu bɛ se ka don BRICS yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na foli kɛra ka bɛn n'o ye
an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn ni de fana bɛ dan sigi an ka bi n'o ye kunnafoni sɔrɔliw na ayiwa tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu jiri ja ninnu k'olu cari yaasa diɲɛ maa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ